nous boucher comme un boulot. La Gélimay, alors qu'on peut tout à la main. Et t'as d'autres sur la dos de français, au physiologie qui me dit. D'autres, mais la Gélimay. Consultation correcte. La Gélimay, la Gélimay. Ouais, il fait un mot à t'écarter. D'autres, au bilan, français au bilan. Alba akokanga abeto alama no purgate do fransuchi abeti sababu kile do tabare todo nade tubabu sosi e antibalde do oyo do ke nega kanamne me bamananga rita tu bismillah nega fa kono nega ba kono natana e du kono nega tatnela nega dabe du kono wala ni ko akira fana lo sire nega fa dile amane dinga antibala abeti kile madon intore ni yani dile amana e dawre wallahi usiyani ya kuma no ko ani mashin ne matishi fa ba ko ne feta o to safana yo so do o biso na so na itinyi na ba family fo mo ko sababu de ne tiale ne min fo ni ka tuko do be na bila wallahi kalila ala na mulo do corona na check me na ni corona klibe kiseti magashi wallahi ya shuri ka bi ko ne ka fitin na bu ko saro ye do ka sira nai to ati ali shinati me amike na bo no muka na jigida beka anga ala turi ni botola yeso kenta do do kono ni jigida mala ko ko tefi o chere ni ba afa na fara mama e ka bushi fara le no e tsina sigi ko e do re ni o ki jigida ra bushi ko no ka ala kan mo nanga ala kira demso dengue fatura do do fatura seliba dunya yere dif mo re kan so jado mo kan so jare do de ni ma ko kan ko donc ala kira kuma fo ko akrimu ahli alqabtiyya fa inna zawjati minhu anni hadisa sahalante ma hadisa tali abe almadiya dila parce que hadisa kono hadisa ka gele do ko hadisa mutawatiru be hadisa ko kelinga hadisa be hadisu inzaru be mo ko baga wallahi ngai o do bi singa fu che kana gere ko mbuto ni kala la don ibisa wa kuma to la abake de ya fama hadisu inzaru be kana ke ni gere ko mbuto la ibisa di wallahi na sara dama yere ka flisi o kala de dawlu bara donc abigin da magwala hadisu inzaru o be wajuli dawla ko ni temana do so dara do ke binana ala ma ko tika furi ma glo so sigi no tika si o ko no ko acha o bi kisi koy na kle na ko donc mais abi fo ki baga bo ere bi sigi ni ngara ni temana do so dara do ke binana ni ka sini mangini ni na ko ganta chena mana ebe magwala ere pew ere famna kuma teka timada na kwa tangu hapo nyana bu ya ahadisu inzaru i baga tani kasira kuni echede matei na fara ko ni itemana ko mbuto kana fa ko itachene do ma ila kata filisi ya sini ko itachena amachende ko jigina o meni baga kerata parce que ni ko to mbuto ipsika iko semana ipsika ila kata fo fli kera fa okay ni mo jagere ala ni jagere ala ila kata fli kera fa ata ko fli ne kala do ma bike chini a fotoro ko ni itemana ko mbuto kera fa ko itachena matei mwanzo ba shi ko mjatikela utigena ida utisama ya mtite akora ya suru kwa kodi donc o hadisu inzaru famna donc kira kote alipo akilimu ahli alqabtiyya fa inna zawjati minhum ay kimitiya to kan ubuni ikaro ni muso bora ufu yani mozila wa mate ala ay kimitiya to kan ubuni parce que ni muso bora echele mo bi burambu mais déjà muso bi bolo kaba na ko siganshi mais burambu boyeni mude adamande mana ita soro ini muso bi fonu ko yoro do donc muso jela tike ko mi doma
muso ni cɛ ka guloma bɛ yen muso n'a tilara cɛ ye guloma dɔ bɛ jɔ ni cɛ tilara muso ye guloma dɔ bɛ jɔ n'a ye waletaw la don guloma dɔw bɛ jɔ ni den yɛrɛ cɛ siri guloma dɔw bɛ jɔ a bɛ kɛ guloma ɲangi donc i bɛ kɛ guwata ye i bɛ suma minɛ i yɛrɛ la maa wɛrɛ bɛ suma minɛ i la mais i bɛ taa sɔrɔ fa ka guloma bɛ se ka tigɛ dɔɔni nka doni b'a kɔnɔ ou bien ba ta bɛ se ka tigɛ dɔɔni mais doni b'a kɔnɔ bon a bɛ min kɛ walidenw ye u bɛ se ka tigɛ dɔɔni mais doni dɔ kɔni b'a kɔnɔ a bɛ yen a tɛ komi a tɛ yen a bɛ yen mais farati don quoi donc i bɛ buran bonya mun kɛ ka sukaro di buran ma i burankɛ taatɔ i y'a ye sirada la a ka moto sɔgɔra k'a ka moto kɔli wala u bɛ ka sama de san ka moto d'a ma u ka boli ka taa ale bila jɔ ka sɔrɔ ka na ta yen ka bɛ buran bonya don o don dɛ kuma dɔ musa bɛ na dɔn musa ka sukaro d'u ma buran bonya don donc olu bonya minnu bɛ kɛ olu de barika bɛ segin ka don denw na i muso fa i b'a cɛ ti foyi t'a la ten i mana wolo a yɔrɔ wala ko ka wala ye o ye cɛ ye olu y'u dama siraw de ye o tɛ kelen ye dɛ a ye n fa ne de a ye ba ne non o tɛ fan kelen fɛ furu bɛ boli sariya dɔw de kɔnɔ mais maa ɲuman ko nin ti a buran fana ɲɛni bana o cɛ mais ni buran ni sitara nana ni buran neni kɛra a ti furu sa kun bɛ furusa kun bɛ o ye sitara ye mara bɛ na ni sugu dɔ sa a y'a faamu n'an donna o kitiw kɔnɔ an mago bɛ min na o ti ɲɛ sɔrɔ mais i buran bonyani minnu kɛ o de barika bɛ don i denw na n'o barika don i denw na o y'a kɛ bilenni ye foyi tɛ maga bilenni na siman biriki jɔ a ko ale de don ale na biriki ko ale don mais n'i ye siman kɔsi k'a sanfɛ k'a mun a bɛ dɔ fara buran bonya ye olu de ye donc kira tun b'a fɔ ten ko akirimu ahalal kabitiya inna zawjati minhum a ye kabitiyatukaw bonya k'a dɔn ni Mamadu muso bɔra u la o muso tun ye Mariyama de kabitiya de o de ye Iburahimu ba ye Iburahimu de fatura seliba don sɔli dɔw b'a fɔ a y'a sɔrɔ a bulanbulanin don ka segin a bɛ boli alakira bɔn a nana waati min den ko ka jugu f'i bɛ kuma gɛn ka don a la walahi a bulanbulan ni na kuma sera u bɛ boli k'o kunbɛn ni kuma jɛ u bɛ bila u la ni nin jara in dɛ ni sara ni nin bɛɛ ye kuma ni bi ni den ca ni ɲɛ tɛ quoi Ibrahim de tora o cogo de la ten a tigɛra ka bin ka sɔrɔ seliba fana ma den caman taara